yɔrɔ ye diɲɛ kɔnɔ. Mɔgɔ bɛɛ bɛ yɔrɔ ɲini, mɔgɔ si tɛ la yɔrɔ ɲini. Ala kelen masaba ye fana tɛ wala. Kɔlɔkɔrɔ kariba denkɛ ni wula. Bamananni ti ni wula. Torofɛrɛ ti ni sokoma ti ni wula. A danbe ti ni wula. Cɛkɔrɔ wuli bolo kɔrɔ sedu. Muso y'u ko bolo kɔrɔ sedu. Wasɔrɔ jafe ni wula. Sedu la jeliba na ye sedu la. Kɔlɔkɔrɔ kɔnɔ lɔmali y'a dege. Mɔgɔ lɔmali ti lɔ. Sikɔrɔba y'a jafe tile karaba tile. A fɔ man dara ye bolo kɔrɔ sedu. Jaga ɲabi. Y'a sɔrɔ kɔnɛ sangaranga numukɛ dɔnkili ko tɛ, a kɔrɔ ko don. N'i ye nin fɔ ba jɛnɛba den ye, k'a fɔ mɔnɔ den ye. Jeliba min wara sabanan kɔni ma mɛ tɛ kuru fila ka bolo kɔrɔ sedu ye. I k'a fɔ. Ɲamana ka nin maa bɛnbakɛw ye. O b'a sɔrɔ cɛminɛ jɔ tɛrɛ bamanan na. Olu tun bɛ minnu kɛ ye bolo kɔrɔ. O jɔ tun bɛ mɔgɔ kusuru jinɛ kɔni kama bagayɔ sedu. Fo kana si mɔcɛ ta tile ma bagayɔ lo. Ɲamana ka nin bi mɔkɛ yala. O b'a sɔrɔ cɛminɛ jɔ tɛrɛ baro la. O kamana k'i ɲɔgɔn ko la fana ye. Ko i k'i ɲɔgɔn ko jamatigi ye bamanan na. O tɛrɛ minnu kalan ye. O dɔ tun bɛ karikɛ la sokɛla jan tɔgɔ ye. Ka kelen kɔnɔ ma tɔgɔ sɔrɔ ye. Fo kana si mɔcɛ ta tile ma bɔlɔkɔrɔ ye. Bɔlɔkɔrɔ kariba. Nin bamanankan gbɛngbɛrɛ ye sigalenkankuru. Sedu ale tun bɛ minnu kɛ ye. O dɔ ka minnu kɛ ye. O dɔ ka juru bila misi tɔrɔ la diɲɛ kɔnɔ. So tɛ ɲinɛ mara o lɔ. Bɔlɔkɔrɔ ja ja jɔ tɛrɛ bɔ se. Sedu sabali ka tɛ i ba ye jina jigin wa. A bɛ sere jigin ye ma bɔlɔkɔrɔ. Farandi jigin wa. Ɲɛmɔgɔ jigin wa. Jigin jigin bɔlɔkɔrɔ kɔnɔ. Bɔlɔkɔrɔba y'a ja fɛ tile barama tile. Voilà. Voilà. A y'a bila ten. Bon. Voilà, n bɛna micro di ninnu ma fɔlɔ, u ka kuma min bɛ fɛ nin kɛ ka sɔrɔ k'o f'i ye. Jeliba, a dan sɔrɔ ni ko kuma caman na ko tɛ. An bɛ Ali jansa, an tɛ Ali sira sɔrɔ. Ale ye sigɛ min kɛ, ka tila k'a kɛ, ka tila ka sigɛ min kɛ anw faw ye, fo ka na s'anw kɔrɔw ma, ale sara t'anw bolo. N yɛrɛ bɛ n sigi n kelen na don dɔ la ka Ali kɔrɔ miiri. Est ce que n bɛ mun kɛ Ali ye min bɛ se k'ale sara bɔ kan? Su fara tile kan, an kɔrɔ kumakan ma bɔ hali k'ale dalen to muso kɛrɛfɛ, a bɛ kɛ komi ale tɛ o ci dayɔrɔ ye kɔrɔ. Cɛ, mɔgɔ dan ye tile. N bɛ Ali jan dɔnkilidala yɛrɛ ko sisan k'an k'i jinɛ sɔrɔ fɛnjɛw la, n fana bɛ dɔnkilidala sɔrɔ fɛnjɛ la. Dugu ma jɛ, an bɛ kuma o kan. Fali tɛ wolola jama la, maa k'i jija muso kana maa fɛnjɛ nin na. Ala sago i sago, fali tɛ wolola jama rɔ. Dugu ma jɛ, an bɛ kuma fɛnjɛ nin kan. Jeliba, jeliba, diɲɛlatigɛ ko bɛɛ ye sababu de ye. I m'a mɛn jɔnni kunnadi a fɔ ko sababu ɲuman. Jeliba, ni Ali kuma caman fɔ la, ko caman kɛla. Jeliba, fɛn kɛ mɔgɔ ye, mɔgɔ min b'a dɔn ye, sɛgɛ mɔgɔ kɔ, mɔgɔ min b'i kɔfɛ la. Ni numu bɔra k'a fɔ k'u bɛ ne ka kɔrɔ miiri don dɔ la, k'u ta don u kan ka min kɛ ne ye, olu ye caman kɛ ne ye o, sinon bi tun tɛ se. Ne ye n faso bila san kelen, ka san kelen kɛ Guinée fitinin, tɛ se ka na Bumala. N y'o kɛ n berena rɔ denmisɛnninya kɔnɔ, ka b'o la ka na jamana kɔnɔ taa kɛ. E ma ye ne b'a fɔ ma ko n y'i ɲama wa, n daji tɛ bɔn, n ko n'i kɔnɔ dara muso la, mɔgɔ m'o ɲɛ yira n na ni ne fɛ, mɔgɔ m'o ɲɛ yira n na. Mais jeliba, ne ye ɲama ye, parce que kɛnɛ ma ban mɔgɔ la k'i kɛ ka yeta ye k'a sɔrɔ si ma se yɔrɔ dɔrɔn, i f'i k'i kɛ ɲama ye, sinon i bɛ mɔgɔw dɛmɛ. I y'a faamuya? Ɲɛnamaya kun t'a ka jan dɛ. Ninnu n'u ka ɲɛnamaya, u n'u ka numuya, u n'u ka seko la, ne Ali bɛ ko modèle sugu bɛɛ kɛ numuden ninnu na, wali b'a bɛɛ filɛ. Min ka di n da ye, n b'o fili. Ni n ko k'u ma min kɛ min ye, n ko k'u haramu kɛ bonya dan o ye. Ne bɛ n da ta o fɔ, a bɛ diɲɛ bɛɛ b'a ye. I y'a faamuya? Wa a bɛ kɛ dɛ. N bɛ taa kisi ka nɔ a ye min kɛ, n y'a kɔrɔ dɔn. Ne dun kɛra ɲɛngo ye, u tɛ ne ta don kan koyi. Seyidu mun fata filɛ ka da nin, a badenw de filɛ ninnu ye, a sisiw de ye. N'i y'olu to tɔ n bolo kɔrɔ ta o fasa rɔ ka n da mɔgɔw ɲɛ ko k'o tɔgɔ da ne la. Jeliba, hakilitan bɔ tɛ, ɲɛngo bɔ tɛ. I kan ka dɔn ko ani ko fana fɛn dɔ nugula yan. O de la n keli kan de don. Mɔgɔninfin sani k'i sa ko bɛɛ turu la, ni min ba dɔn ma se, mɔgɔ se t'o la. Sinon n y'a dɔn furu fɔ cɔ fɔ ta ɲa, ne tɔgɔ ko fɔ ta ɲa. I y'a faamuya? K'a fɔ i tɛ siran k'a fɔ, mais n b'i bonya, n bɛ maloya i ma. O ye n taabolo ye. Numukɛ min filɛ nin ye, hɔrɔnya dɔ yela numukɛ la. Ne karamɔgɔkɛ y'a fɔ numukɛ yɛrɛ ye, a ka cɛ sɔn fɛ, a kɛra mɔgɔ caman ye. Numukɛ ko hɔrɔnya dɔ yeli la, a y'a fɔ ne fana ye ko Ali ko n dala numukɛ la. Hali sini a seginna kan ko numukɛ, ko mɔgɔ bɛ se ka ko kɛ numukɛ. N t'a dɔn k'e bɛna bɔ ni mɔdɛli bi. Anw y'o baro kɛ tun ten ka na ye se tɛna kama min ŋaniya an bolo k'o d'i ma, n'a ye jansa ka sɔrɔ e m'a tɔgɔ fɔ. Anw bɛ baro dɛ, k'a fɔ k'anw na yala ɲɔgɔn kɔ pupa ko ni nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye, o t'anw ta ye dɛ. Ka fɛn min gɛrɛ tɛ dɛ, an y'a daminɛ teriya rɔ, ka na teriya yɛlɛmɛ ka kɛ kalandenya ye, ka na bɔ ka kɛ badenya ye bi da. A bɛ fɔ ne ma yɔrɔ dɔ la ko ba o b'a daminɛ ka malo a bɛ na wa olu de kɛra olu ye t'u dɔ ye. Min y'i kɛ dɔ ye, k'o dɔ ye. N'i ɲɛko dɔ de kɛra ɲɛngo de ye, ne tɛ kɛ ɲɛngo ye dɛ. Numukɛ, i da dɔrɔn de tɛrɛ ko min na, i jija. Walahi, ne b'a dɔn, Ala bɛ sɔn, kira bɛ sɔn, ne ma change, parce que ne karamɔgɔkɛ ko k'a bɛ ɲini k'a danna yɔrɔ sɔrɔ i la, n bɛ ɲini k'a sɔrɔ halisa cɛba la. Walahi, a ka di i ka cɛba rɔ. Walahi, n'i y'a cɛba rɔ ka worikɛ bɔ k'a di numukɛ ma, ne t'o f'i ye. K'a san warijɛ la k'a d'i ma, ne t'o f'i ye dɛ. Mais ni Ala cɛ, cɛ min don n'a ye aw kila ka don o don, hali ka kuranɛ cɛ k'a d'i ma, walayi, dɔ bɛ tɛrɛn d'i ma. O sabu b'a bolo. Tɛrɛn dilen ko i ma, tɛrɛn dugukolo i bolo k'o dɔn k'a jɔ sisan sisan, walayi, o sababu y'a bolo. N'a y'o dilan k'o d'i ma, da i k'o to sankɔrɔ, o so, o nafolo bi bɔ diɲɛ yɔrɔ, hali n'i b'a bilen ta, muso bɛ jɔ. Walahi. N b'o fɔ, o caman b'a i ma. Ne tɛ kɔmana dɔ mɛ kulu kunna, a y'o dɔn dɛ. N'i donna, i b'a dɔn ko ko dɔ ye bɛɛ wari ɲini na koyi. Donc i ye min kɛ i yɛrɛ fana, n b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Ni Ala ye dugu ma jɛ, numu jɛ, numu ninnu jɛra ka fɛn dɔ di ne ma, cɛ, o tɛ ne ɲɔgɔnna caman bolo dɛ. N'ala numu ninnu jɛra ka fɛn dɔ di ne ma, o tɛ ne ɲɔgɔnna caman bolo bi da. Numu jɛ, e e e ka wɔyasi la sini, filan bɛ ko dɔ kɛ i yɛrɛ la. Walahi. Ya, ne ye fila de ye, mais n'i ya i mana Mali dugukolo kan bi, Bubakari Ali, Kɔmɔ Jelima Ali, Ala ni ninnu sababu ɲuman. Walahi. U ye n dilan ka jɛ ka n dilan. Wala ni ne donna kɔnɔbara rɔ, ne yɛrɛ hali ti mɛlɛkɛ yɛlɛ k'a ta kɛ mɔgɔninfin. I y'a faamuya? Parce que n'i y'o ye, n bɛ siran. N b'a dɔn n'o mako jɔra n na, mɔgɔ se tɔrɔ, o bɛ taa nin ye. Hali n'o mako jɔra n na kɔnɔbara, o bɛ taa ye. O Ala kɔ, o tɛ mɔgɔ kɔ. I y'a faamuya? Donc o la, i yɛrɛ k'i jija. N'i y'i jija, wa ale b'i ta dɔrɔn bɔ. Mɔgɔ dan i yɛrɛ. Jeliba, sabali, don bɛɛ tɛ kuma dɛ. Numukɛ ne man di. A ye fɛn dɔ kɛ bi ka ŋɛniye ɲuman dɔ kɛ bi ka sɛgɛrɛ ɲɛngo fana tɛ. Numudenw fana ye fɛn dɔ kɛ ka ŋɛniye ɲuman dɔ kɛ ɲɛngo t'u ye ka ne ani sɛgɛrɛ. N fana tɛ kuma fitiri wale. N b'a ɲini Ala fɛ, walahi, fo ka taa anw da kaburu kɔnɔ, ne ale kana se ka ninnu ta fa dusukolo ta. Jama kɛ jɛ ka dugawu kɛ ne ye o kan, parce que u y'a bɛɛ kɛ ne ye, a bɛɛ. Mɔgɔ dan ye gɛrɛsɛgɛ bi. Ne bɛ balo, ne bɛ mɔgɔ 20 na balo Buguni kɔnɔ, k'an to yen, k'an kɔfilɛ so la. Bilahi, daba ti n bolo, bere ti n bolo, foyi foyi ti n bolo. Walahi, Buguni don ni Ala cɛ. N'i y'a fɔ mɔgɔ ɲɛna k'o bi kɛ, munna karamɔgɔ sɔrɔ a ma se ka kuma? Munna ninnu yɛrɛ caman bɛ yen, ninnu ka bonda mɔgɔ caman bɛ yen, a ma se ka kuma ne ka tiɲɛ sɔrɔ yɔrɔ la? Parce que ni min ko k'a bɛ taa micro minɛ, o bɛ kisi k'a fɔ ko ne Ali bi tiɲɛ sɔrɔ. Jama bi bɔ ka taa kow kɛ ka diɲɛ bɛɛ k'u to a kɛnɛ kan, k'olu tun dara k'o bɛ se ka kɛ. A bɛna mɔgɔ si t'a dɔn min sera ka mɔgɔ ma k'a fɔ ko min bɛ don dugu la. Cɛ, n y'a don don ko da nin fɛ, ne bɛ nin kɔ fɔ sisan. Ni n ko n b'a fɔ cogo dɔrɔn, tɛmɛ fili quoi. Mais n kɔni kelen don Ala la. Ni ne farikolo yɔrɔ dɔ siran dugu don, n b'o tigɛ ka bɔ n yɛrɛ la k'o baara bɔ. Walahi. Silamɛ cɛ ani muso.